Bon, comme mɔgɔ ka kibaruya bɛ cogo di mɔgɔ minnu n'u taara ale ye min fɔ dɛ n'u taara Marɔku fanfɛlaw la ni arabu minnu bɛ n'u b'u tɔɔrɔ las'u k'u degun donc k'u bɛ arabu bɛɛ gosi ni bere kelen ye ko arabu man ɲi u bɛ arabu lagosi ko arabu man ɲi k'u tɔgɔ tiɲɛ u bɛ cogo di an bɛ min fɔ hadamaden kɛra cogo o cogo i ka kɛ sabalibaga ye i ka kɛ tilenbaga ye kabila si tɛ ni ɲuman t'a la ni juguman b'a la kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲuman b'o la juguman b'o la o tɛ arabu dɔrɔn ye dɛ diɲɛ kabila bɛɛ ɲuman b'o la juguman b'o la ni min ye juguman kɛ e la i ka o de ka juguman fɔ kana ta kabila bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ ko parce que karisa ye juguman kɛ ne la i tɛ kabila bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ n'o ye min ye juguman kɛ e la a ka juguman ba ale yɛrɛ de kan wala taziru wazirata uzra ukhra mɔgɔ wɛrɛ ka junubu tɛ da mɔgɔ ka koyi k'a fɔ nin de ye e tɔɲɔ tɔɲɔlen ka taa kabila tɔ bɛɛ ma ayi mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma ani fana k'a dɔn arabu lagosili min filɛ nin ye u ka lagosili bolo ka hari dɔw t'a fɔ arabu tuguni de ko surakaw a k'a dɔn kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ arabu ka kabila de ka fisa ka tɛmɛ kabila bɛɛ kan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah y'o fɔ a ka kitabu kɔnɔ Iqtidā'u Sirātil Mustaqīm fī mukhalafati ashābil jahīm kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ arabu ka kabila de ka fisa kabila bɛɛ ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka ye kabila dɔ ya la dɛ a ka fisa arabu dɔ ye o bɛ se ka kɛ mais n'an ye kabilaw ta gorobali la arabu ka kabila de ka ɲi ka tɛmɛ kabila bɛɛ kan mɔgɔ k'i janto o la a ko sababu min ye ko ala ye arabu de ka kan a y'ala ye olu de kan sugantiya k'a ka kuranna jigi ka kan na o ye pɛrɛgu ye a filanan ala ye arabu de lajɛ k'a ka ciden ci u la Allahu ya'lam haysu yaj'al risalatahu ala b'a ka ciden ɲa dɔ yɔrɔ min ala b'o dɔn dugukolo ka kabila bɛɛ la ala y'a dɔn k'a ka ciden bɔ arabu de ka ɲi k'a ka ciden bɔ arabu la o de ka ɲi ka tɛmɛ kabila tɔw bɛɛ kan ala y'u sugantiya k'a ka ciden bɔ u la wala kuranɛ in jiginna olu de kan na o kama an ka arabu bonya ciden ye arabu de a bɔra olu de la o kama an ka arabu bonya donc ni arabu min ye juguman kɛ e la e tɛ se ka yafa a bolo ayiwa n'i bɛ lakali kɛ min ye juguman kɛ o t'a lakali hali kunu m'o fɔ dɛrisu la ninnu ɲɔgɔnna dɔ kɛra sababu dɔw bɛ taa kafiri jamanaw Ameriki Faransi ninnu Rusi ninnu ayiwa Sini ninnu dɔw bɛ taa olu tanu Saudiya ka yɛrɛ kafiri jamanaw dɔw b'u fasa manta silama jamana kan k'u tanu silama jamana kan o fana ye ko dɔ ni o akida bɛ mɔgɔ min dusukun kɔnɔ a bɛ labɔ silamɛya de kɔnɔ u ye Sheikh Salih Fawzān ɲininka mɔgɔ minnu bɛ ayiwa kafiriw tanu silamɛw kan o bɛ cogo di o bɛ se ka ye aya kɔnɔ wa aya min ni ala ko kuranna kɔnɔ a ko ayiwa Maka kafiriw yahudiyaw b'a fɔ Maka kafiriw ye ko Maka kafiru haulai ahada min allazina amanu ni aya yahudiyaw y'a fɔ Maka kafiru ko aw kafiru filɛ dɛ k'aw de kandalen don ka tɛmɛ Mamadu n'a ka jama kan awa ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kafiri tanu silamɛ kan i bɛ ye ni aya kɔnɔ a bɛ se k'i ka silamɛya tiɲɛ yɛrɛ wala mɔgɔ caman ye kafiriw kanu ka kafiri jamanaw kanu u bɛ kafiru tanu u b'u ka jamana tanu u bɛ silamɛw kɔ u bɛ silamɛ jamanaw lagosi nin ye balawba de silamɛ bolo silamɛ n'o ma ninnu bila i ma faratu a b'i ka silamɛya yɛrɛ tiɲɛ k'i la murti k'i la bɔ diinɛ de kɔnɔ لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من هدى الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أسيرتهم كتايا لبا ألا كويتم وسيسرو من يمؤمنين الدار على الدار دول لبنا
n'a bɛ mɔgɔ kanu min ye ala sɔsɔ ka cilen sɔsɔ hali n'u kɛra faw ni denw y'u ka kabila mɔgɔw de wala arabuw fana mɔgɔ ɲumanw b'o la o aw ka sɔrɔ anw de fana bɛ taa kɛ cogo la jamanaw dɔw la an y'u ka sariya sɔsɔ k'u ka faamaw sɔsɔ anw bɛ taa jamanaw dɔw la an kan ka taa cogo ɲuman min na an kan ka papiye minnu ɲini u ka jamana taali sarite minnu ye anw tɛ olu dafa bon na an taara o taa cogo la na an bɛnna mɔgɔ minnu fana la kɔngɔ kɔnɔnaw fɛnw na ni diinɛ faamu t'u bolo n'u ye degun min lase ma ka tɔɔrɔ min lase ma i n'a sake ka taa arabu bɛɛ lagosi ni o ye o tɛ tilenya ye o anw taara u ka jamanaw la kɛlɛ sariya taa cogo tɛ an ye nkalonw de tigɛ ka janfaw de kɛ ka nanbaraw de kɛ ka t'u ka jamana la taa cogo ɲuman tɛ k'u ka sariyaw sɔsɔ k'u ka saritiw sɔsɔ k'u ka faamaw sɔsɔ an y'a t'o yɔrɔ la o mais olu fana ka mɔgɔ fɛn dɔnbaliw minnu bɛ fɛn min kɛ aw la olu fana b'o de ta k'o da arabu bɛɛ kan k'o da suraka bɛɛ kan nin tɛ tilenya ye adamaden k'i cɛ kɔlɔsi an kan janto yɛrɛ la min ye juguman kɛ e la o tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn i ka da o la mais kana kabila gorobali ni kabila mumɛn tɔgɔ tiɲɛ ni o ye an bɛ min fɔ o ye o de ye mɔgɔ k'u janto nin yɔrɔ la Eko gouvernement bɛ fɛn ɲini fɛ u bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ fɛn ɲini fɛ mais ni seki 100 ou bien seki 1000 ou bien ordinateur 1000 nana ye mais olu sigilen bɛ commerçant baw bolo a warijɛ b'u bolo olu bɛ warijɛ labɔ ɲɔgɔn ka taa matériel ta k'a di a société ma dɔw bɛ dɔrɔmɛ fara kan dɔw bɛ 2 fara kan bon dɔw yɛrɛ tɛ fɛn dɔw tɛ matériel yɛrɛ di ni minnu b'a ɲɛmɔgɔ a la u b'a papier dilan ka minɛn labɔ k'a fɔ ko minɛn dira dɔw ko ni riba bɛ taa ɲɔgɔn na wa ko ni ye min ɲininka ko yala riba ni marché u bɛ taa ɲɔgɔn na wa marché ye mun ye ko gouvernement bɛ se ka marché dɔw di mɔgɔ dɔw ma ni mina an y'a marché di ma e ka nana ye an b'a asa i bolo ou bien olu de bɛ wari di ma gouvernement de bɛ wari di ma ou bien e de b'a ta ka wari jɛn kɔnɔ e b'i ka warijɛ de bɔ ka n'i ye minɛn libéré o bɛ sɔrɔ ka papier d'i ma i bɛ taa wari labɔ voilà ni e bɛ taa ni minɛn nana n'a ye n'a nana an b'a sa e bolo e taara minɛn sa i ka warijɛ la a kɛra i ka minɛn ye n'i nana n'o ye i bɛ fɛɛrɛ gouvernement ma cogo min ye diya o tɛ riba ye dɛ o y'i ka nafolo ni e yɛrɛ y'i ka nafolo jɛ de k'a la i nana n'a ye i ka minɛn prix ye min ye i y'a fɔ ka wari di ma nin tɛ riba ye juguma bɛ yɔrɔ jumɛn sisan ni gouvernement de ye wari di e ma taa ni minɛn sa i ka nana ye e taara minɛn sa yɔrɔ min minɛn prix ye min ye i ni minɛntigi bɛnn'a la minɛn kelen ye 1000 de a prix ye o de n y'a sa i bolo o de la mais facture 1500 sɛbɛn a kelen na pour kana o wari mina gouvernement la o ye janfa ye o ye gouvernement janfa nin ya ka jama nafolo don nin na nin tɛ bɛn minɛn fɛrɛ la gouvernement de ye minɛn wari di ma taa ni minɛn sa kana minɛn sanna min na o facture de bɛ di ma fule ɲɛ minɛn sanni na minɛn fule mais n'i ko facture tigi ma facture na 1000 de don minɛn sanna 1000 de dɛ mais 1500 de sɛbɛn ko ne y'a sa i bolo o de la nin tɛ bɛn nin ye nkalon ni janfa de ye ka gouvernement ka nafolo dun wa ku diga min na bon ko ni mɔgɔ min e b'a fɛ ka kuranna jigi ka taa da fɛ hijibu fula ka jigi mais juma don hadisaw dɔw nana hali n'a y'a sɔrɔ u lafulen dɔ
mais doni ke ba ko basite suratul kafi kala ni la jumado ye suratul kafi kala wa ya suru ka kala masyama ka hijibu masyama don wore men ne ka hijibu sherama ibe pa kunna ko pasike ya akala jumado ai to suru ba kala de ni ka hijibu sherama chu suru ba kala de juma in kala liti wasai ka hijibu in kala lina Allah bare sime barda bon ko cide ko ewa sun farda yara ciden ka sanjole sanjuma ciden ye aramadana kononto de su sungalo kononto ciden yo ode su hijriya san folo sun fardara cide ka hijira santanna ciden fatura aye sungalo kononto de su ko an balima do ko ni ye parafen ki yɛrɛ la parafen a kasa samana kati nun fo bɛ cogo di o tɛ foyi k'i ka sunna dɔɔni kibaw ko kasa jala sugu min bɛ fɛn ko sin na usula sisi ni yɛrɛ ye da kɛ sisi la sisi ki da fa sisi min taari da kɔnɔ k'a kunu o bɛ sun tiɲɛ a bɛ komi ni mɔgɔ ye sigirɛti min ou bien e yɛrɛ de y'i nu ɲɛsin sisi ma sisi ka don i nun kɔnɔ ka kunu ka t'i kɔnɔ u k'o de bɛ sun tiɲɛ o usula ewa sisi sugu mais min ye parafɛn kasa de o kasa donna nun na cogo cogo o tɛ fɛn kɛ sun na waaleykum salaam awa awali jaga mana rasa lewat jaga baik kan harga jaga kami jangan hendak sedang dulu mesin anak awali jaga kisah atau apa itu mungkin tambah akhirnya jaga sambil dulu mesin anak bo ya lah orang sendiri banyak orang sendiri bo bon ko burusula mɔgɔ minnu ye ewa bagan maralaw ye u dɔw b'a kɛ ni e bɛ sagaw fɛrɛ ko a bɛ se ka saga 10 ou bien saga 50 a b'a a juru dɔ la ka saga 50 ta k'a d'i ma ko saga kelen kelen 20,000 a b'a juru dɔ la a bɛ saga kelen kelen mina 20,000 mais san kelen saga kelen kelen 20,000 i b'ale ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di ale ma ko k'a sɔrɔ fana ale ye saga minnu kɛ kelen kelen min kɛ 20,000 i b'a sɔrɔ saga in yɛrɛ prix 10,000 ou bien 12,000 saga in kɔni prix a dɔn a tɛ 20,000 sɔrɔ i b'a sɔrɔ prix normal ye 10,000 ou bien 12,000 mais ale b'a di e ma saga kelen kelen di e ma 20,000 mais ni me sa yɛlɛmana i bɛ 20,000 in de jate ka di ale ma o bɛ cogo di dɔɔni kɛ b'a ko kullu khari jarra nafa fɔ riba juru dɔ ni e ye juru ta k'a dɔn mɔgɔ de ma k'a dɔn mɔgɔ ma pour e ka nafa dɔ de sama i yɛrɛ ma o ye riba de donc i bɛ saga 50 ta k'a d'a ma dɔrɔn san kelen bɛ ne ka saga 50 i b'a sara ou bien san kelen n'i bɛ n ka saga sara saga 50 sɔngɔ bɛ min na i b'o di mais e ka saga prix fɔ ale saga tɛ prix min sɔrɔ ka taa ka di ale ma ko san kelen a ka sara nin tɛ bɛn dɛ juru dɔ ni e ye juru dɔ mɔgɔ la pour ka nafa dɔ de sama ka na e ma o ye riba ye parce que jurujɔn da bɔra de ɲumanya ani ka hinna mɔgɔ la ka ɲuman k'a ye ka hinna la ni sagaw filɛ u fɛɛrɛ i k'i mako ɲɛnabɔ n'u ye n'i ye ne ka wari sɔrɔ i bɛ n ka wari segin ma o valeur bɛ bɛn min na waati i bɛ n ka wari segin ma donc nin de ye e hinna la i ye juru don a la mais ni e ye juru don a la
juru do kan nafa do de nyine kana e rema no on o be juru do e riba bon bon ni sanni fere de do ate fon ni chogolaw ni sanni fere do ba fo saka fule ne ko ni be saka kelen di ema wa mugande min ni e yere mi sura aka wi tayi o yere we sanni fere boloy hari ni yere doni ke ba ko qararu be ni yere la ka fo ni saka biduru fule ne ko ni ba kelen kele dima wa mugande ni san kele be ne ka wa mugandima donc ato ni yere mi suraka qararu be ni na parce que abese ka kale be do soro wa muganka abese ka kate do soro wa muganka uba fo ni de ma bayu tasrifi don ke ba do ma sonni ma uko qararu be ni na ebe wa addi alema wa muga ni ye mi suraka wi tai abese ka ke ablebe saka nunun be fere ate fe soruka abe perdi abese ka ke abe do soroka ni min kacha donc qararu be ni na donc nin ke cogo nyuma ye munye nka saka biduru fure masisa saga nunu ne yu sade kaba yu sanu ka worije a ube saga nunu fule ayu treme abena saga prinye munye ado ayu treme abena ika saga mun fule ninye saga min be watanu fula soro ayu bra watanu fulala saga min ka priye watai ayu bra watana iye saga biduru njuruta nin chogola donc sisa ne yu sai bolo ne ite wori dama ka juru de be ela sisa saka kote fo yede ayi saka nunun jate wori benna minna sisa e ka wori juru de bala saka nunun kera de tay ona betu fere ni e wa sanda para akal dele da para le bene ka wori dima saka tan nyon ce wala de sanni fere yen ni jogo de wala me unuk fule kan ni sugu min ke juru ni jogo la sanni fere yere dra benna saka una woni de abe saka u tremere u prier minye normal abe bo odeka ka saga piri dubula ka wotere ni saga min fule ni sisa ni nyogona ye watande nyata wata ni saga min fule ni sisa ni piri ye watani furade hambe naka ni nyinta watani fura abu o wori konte na yo wori konta ibbe abbe na saga hakme yo saga ta ya wori konte saga min be tara sisa abe piri ne ka juru bila sisa wa kemede ini ka saga ubeta ni yo fere to min saray bolo wi ka perde ye min soro min ka wi tay donc ni sanyi de manale ka wakeme de bila saka kote ni na sani fere ninde eko folo ko do nana sanni ke eka bitigila abole aye wori do bintoye aye wori ntaka di ema aye wori ntigi nyini ima ye ibo wori ke chogori bo minye wori ntomo ka di ma nibo o yorodo ibe wori sago de mode taru minye wori ntomo ka di ema nibo do wori nti odema ni to do pew iwori sarakati atigi togola alaba sama ete wori nti ema wori ntigi ye nin fana ya to mito fana do iba sarakati wori tigi togola alaba do alaba sama afulana kwanye ewa sungalo fardaya ngado aya sege ko ewa hijira sanfulana sungalo fardaya ciden ka hijira sanfulana de santanna ciden fatura aye sungalo kononto de su ana gumbo ko na kale ato ngenda gumbo ko tandige ni karage ma agambara sine na sine ndana toga magari gumbo na tandige wala kale magala ko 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 ke ni ba ko la sida kamara kan yala ma famu de gumbo ko bona kare hakere amar na bolli ne ay gandi
wa agandara daga wana ka wuli sikane ma agandara baga ara daga na kana ni anke la ko tan ko mu ni ara daga tan ni tan ko ni ko la suru de ma ara suru ya ka shi kam ba ta kana kin ta kan ya la wagge ne ko ra setu mo jo ko kam ara anke la kari hay manda mani kari hay aguli na aganda mara ko manni yoro fa mun te saka jabi ale min fo ko ye wa misi do tura do di mo do ma ka kalifala ko be barake ni tura ye abe abalo eye tura yin saka dama wa bi sabade mo ale nana ka bura bagay mara abe barake nay aba mara ban nafa bola o ko fe ale fana nana tura yin fere ani eya atono tilawe chogodi manni yoro famu parce que nimbe ko me kalira fende ni ye fen kalifa mogola kalifa fende le nya kalifa la kabili koro iba balobi makonya na bona ntado ni obe fere tono kote o yorola ika kalifa fende ro ya kalifa la na fere la misi ka wuriye ede tai nka misi minya kalifa ila sisa mako sera mamba fere ibi ka misi fere ni ma dama koni ya kalifa la de ka kalifa la de ale ba balo ale fana ba akan nafa bola ni sene do be sene kala ube ni yele do be yele kala ba ka baraw kenai nimbe ko mi kam miside ya khalifa made tono tila kote ni yorola ikam miside do donc ni ale tese ko fere ne ma jena yo ni ma dama worno ta ale bolo ale ka fere ciden ko la bayu male la ola bayu mala yamluku ciden ko min maralete e bolo e tate minye kano fere ni sugula le tate troy tura karifala le mane ale tate ale tese ko fere ere taye troye ede bese ka nyamare sisa afere nina na ya fere e yerebe min dama ikawore la iba dama ede ba nyamare aka fere atese ka fere na yere ede ba nyamare ya misin fere a ube nkam misin mako serama mba mina mba fe ka fere niye kalvale tese ko fere mo bara nyogonya yede sisa ale be misi fere de la ale ye misi fere de la e ye misu dama sisa bon ni misu fule anka bara nyogonya ke ni orite e bolo ni be misu saka fere ni be misu dima ika jago ko kono ku fere ni tono min sorola amba tila wala ni min de jago shirai mais ni e ya dama de ka kalifala de ale ba balo aba ka bara o kenaye ale tato ya tesiko fere ede taye wo yo be de kontela Kasabane munusu bo ko e wa mo mi chire ko ni sungalo su yetile woro su abe ko mi samu mesu bon afora ewa tile sabasun fanala ni mo mi kalo ni mo kalo be tile sabasu tire ko fana be ko mi sansu parce que kalo yetile be sabade ni yetile sabasu tile kelen abe be tire tamma abe ko mi kalo imbe su abraji donc ni sura ye sambe ko wala be ko mi sambe su mo mi fana sungalo fana ta donc ni ewa sungalo fana su yetile woro su ka faraka abe ko mi samu mesu ko sisa sam fula baraji de be che kadima hadisa unana chokuma mbuto chokodela tiden ko ewa sungalo su katile woro faraka ye sanda falensu kalo tile sabasu fana ye sanda falensu me ka fo sam fula baraji de be che kadima ante se fo hadisa unana chokumi durambu to chokodela iba to kelena na ka jambe nyina ko nyin kalifula de ba le bolo ko folo kati ka wuri bila bankela o be bewa
don ke ba ko nyugon soso bala an ka karamo ke Sheikh Albani ale sonnenta ma ki ka wori mara bankila ale maswama ako hari ni be dinga de se ka du kono ika sokono ika wori mara ako parce que banque munu fle jiya kono ube bara keni iriba de ni e koni ka wori maru bolo dora kera chogo yu deme iriba la hari ni ma entrainta ubake ka bara min keni ka wori yu deme iriba la wala Sheikh Albani sonnenta ma ki ka wori bla bankila me karamo to komi bunum bazi ni bunu seminu nonu fawzan nonu darura kama jinya laba imbella hala minna ni ekera sebi e wori be bolo ni mo ba ke ka wori e bolo udo yado mori maralen bi bolo ka sokono bese kati faga ubese kata be ka wori mina ubese kati faga wori kama o koso darura kama adagara iki ka wori mara bankela darura kama adagara iki ka wori mara bankela ne ube entre min faraka ikana odeta fulana anye ni nyogona jabi sisa ko do de finisa sugula ani fini nana ka khalifa dola ko beta chila kana atigi tara hari bi amaye fini infana karifala min bolo fini tora o bolo dongo do ani fini imbana sugula ka tigi nyini fo sankele dafara ama fini tigiye abe ni fini ke choko di sisa na ya don ni fini tora kamara be tinya abe fini na kada ya be fini fere parce que ewa abe komi tomo fende sisa tomo fe ni ya tigi nyini sankele dafara atigi maye ciden ko akeritai ibi swala ko damado imma har bina so sisa min fini nin ko ba mara be tinya ibe fini fere ka woridu na kadi boke ciden ka keritai iba fere ka woridu ube iyere be fini utiliser ni sankele dafara ima tigiye mais on a tawota ni eya a utiliser ube iya fere ya do jiya koni kono hari don kele min na tigi nana kanto balola adona aye fini fa ko ne de tunyen ka fini to ibolo iko chinyala sankele ne ya tigi nyini ma tigi ne ye fini ne ya adokaba ne ya yere ye fini utiliser ube nye fini fere nya songodo na ko sisa eleni ni eye fini mbara ube eye fini songodo nya fara nya la daga ya banna na ko tusuru ko ni nemma ko binka fini de la ibe fini na nyogona be iba ka fini saraka nyogona dama na nyogona te ibe fini ngori takatama na kadiye fana ibe fini sarakati sankele dafare ma tigiye na kadiye fini sarakati atola o kofe na iba na anya fora adona le ka fini do awa iba fu ne ya tigi ni sankele ma tigiye ne ya sarakati itola na ko ya sarakati itola awa sarawa ya banna na ko ayi tusuru nemma ko bin ka fini de la ibe fini sarade tusuru iye min sarakati ala bo sabe kontula avec nin chogo de la abebe nin chogo de la ni dumuni fendo ni sankele dafara ni dumuni fendo min te sega sankele kono abe tinya na kadi iba valeri jate mina fulo dum fe valeri be hakke mina iba jate mina kasebe ire badu na kadi dumuni fe fere afere mogola ni ya fere mogola awori ibe ambori mara sankele kadafa iba wori mara na tiginya o ciren ka hadisa ko so ire sankele kono ne sankele madafa etate e mankadu ire e mankadu me fendo atesika maraka sankele kono afere ni afere ika wori mara bon na tigi nana ewa iba fo atumbe ne bolo ye me fendo atesika lasago
ne y'a fere a wari fule i b'a wari ta ka d'a ma bon ko an della ka nin jaabi a ka kɔrɔ ko dɔ ko ale y'a mɛn ko ni ciden bɛ don arijanna kɔnɔ ko a dontɔ arijanna kɔnɔ ko a ye bilali sen kan mɛn a ɲɛ o sahalen don awɔ ciden ye o ye sogo de la sigo nabi ɲumanw a ko a taara sannayɛlɛ a taara sannayɛlɛ la ayiwa sigo la ko ale donna arijanna kɔnɔ a tilaw bɛ bilali sen kan na ninnu ɲɛ de ka bilali nisɔndiya ni arijanna donni baara ɲuman minnu b'a bolo sinon mɔgɔ tɛ dɔn arijanna kɔnɔ ciden ɲɛ ciden ko ana awwalu man yaqra'u babul kaaba a ko mɔgɔ fɔlɔ min bɛ ali kaaba da gosi o ye ne ciden de ninnu ɲɛ de nisɔndiyali bilali ye mais o tɛ komi ko bilali bɛ don arijanna kɔnɔ ciden ɲɛ ciden ka mantɔw la ayiwa ciden ka mantɔw fɔlɔ de bɛ don arijanna kɔnɔ ayiwa ciden fana ka mantɔw la ciden fɔlɔ de bɛ arijanna da gosi malikiya min bɛ arijanna kibariya la a b'a fɔ jɔn dɔ a b'a fɔ muhamadu don a b'a fɔ wa ala y'i ɲamariya n kana dayɛlɛ mɔgɔ si ɲɛ n kana dayɛlɛ e ɲɛ n kana dayɛlɛ mɔgɔ si ye e ɲɛ donc ciden fɔlɔ de bɛ don arijanna kɔnɔ nin ɲɛ yɛrɛ dɔrɔn ka bilali nisɔndiya baara ɲuman minnu tun b'a bolo ka nisɔndiya ni arijanna dɔnni ye mais o t'a yira ko a bɛ don ciden ɲɛ arijanna kɔnɔ ni ɲininkaliw jɔra an t'a jɔya salli wɛrɛ wagati ma se ni ɲininkali tɛ an bɛ se ka jɔya subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko mɔgɔ ka kibaruya bɛ cogo di mɔgɔ minnu n'u taara ale ye min fɔ dɛ n'u taara Marɔku fanfɛlaw la ni arabu minnu bɛ n'u b'u tɔɔrɔ lasɔma k'u degun donc k'u bɛ arabu bɛɛ gosi ni bere kelen ye ko arabu man ɲi u bɛ arabu lagosi ko arabu man ɲi k'u tɔgɔ tiɲɛ u bɛ cogo di an bɛ min fɔ hadamaden kɛra cogo o cogo i ka kɛ sabalibaga ye i ka kɛ tilenbaga ye kabila si tɛ ni ɲuman t'a la ni juguman b'a la kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲuman b'o la juguman b'o la o tɛ arabu dɔrɔn ye dɛ diɲɛ kabila bɛɛ ɲuman b'o la juguman b'o la ni min ye juguman kɛ e la i ka o de ka juguman fɔ kana ta kabila bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ ko parce que karisa ye juguman kɛ ne la i tɛ kabila bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ n'o ye min ye juguman kɛ e la a ka juguman ba ale yɛrɛ de kan wala taziru wazirata uzra ukhra mɔgɔ wɛrɛ ka junubu tɛ da mɔgɔ ka koyi k'a fɔ nin de ye e tɔɲɔ tɔɲɔlen ka taa kabila tɔ bɛɛ ma ayi mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma ani fana k'a dɔn arabu lagosili min filɛ nin ye u ka lagosili bolo ka hari dɔw t'a fɔ arabu tuguni de ko surakaw a k'a dɔn kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ arabu ka kabila de ka fisa ka tɛmɛ kabila bɛɛ kan shaykhul islam ibn taymiyyah y'o fɔ a ka kitabu kɔnɔ iqtida'u siratil mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim kabila bɛ diɲɛ kɔnɔ arabu ka kabila de ka fisa kabila bɛɛ ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka ye kabila dɔ ya la dɛ a ka fisa arabu dɔ ye o bɛ se ka kɛ mais n'an ye kabilaw ta gorobali la arabu ka kabila de ka ɲi ka tɛmɛ kabila bɛɛ kan mɔgɔ k'i janto o la a ko sababu min ye ko ala ye
arabu de ka kan ayala ye ulu de kan sugantiya ka ka qur'ana jigu ka kanna o ye pirawe afulana alai arabu de lajje ka ka ciden ci ula Allahu ya'lam haythu yajal risalatahu ala ba ka ciden nya do yoro mi ala bodo dugu kolo ka kabila bela ala ya do ka ka ciden bo arabu de kanyi ka ka ciden bo arabu la o de kanyi ka tebe kabila tobe ka ala yu sugantiya ka ka ciden bo ula wala qur'anin jigina ulu de kanna o kama an ka arabu bonya ciden ya arabu de abora ulu de la o kama an ka arabu bonya donc ne arabu minye jogumanke ela ete se ka yafa abolo ay wa nivel la kalirke minye jogumanke no o tal la kali har kunu mo fo dersula nonu nyogona do kera sababu do beta kafir jamano amerique france nonu yusi nonu ewa sini nonu do beta ulu tanu saudiya kayre kafir jamano dogo fasamanta silama jamano ko kutanu silama jamana ka o fana ye ko do no o akida be mo min dusukun kono billa bo silamiya de kono ye shaykh salih fawzan nyininka mo munum be ewa kafiru tanu silamo ko be togodi o be sida ye aya kono wa aya minni ala ko qur'ana kono ako ewa makka kafiru yahudiya ba fo makka kafiru ye ko makka kafiru haulai ahada min allazina amanu ni aya yahudaw ya fu makka kafiru ko au kafiru fulede kawde kandale lo kateme mamuru naka jamaka awan ko mugo ni be kafiru tanu silama ka ibe yenni aya kono abese ki kasilamiya ciya yare wala mugo chamanye kafiru kanu ka kafir jamano kanu ube kafiru tanu ubu ka jamana tanu ube silama ko ube silama jamano lagosi ni nye balaw bade silama bulo silama nonu bilayma faratu abi ka silamiya yere cinya kila murti kila bodina de kono لا تجد قوم يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من هدى الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أسيرتهم كتايا لبا ألا كويتم وسيسرو من يمؤمنين الدار على الدار دول لبنا نابي مغوكانو من على سوسو كتيرين سوسو هر نوكرو فاونو دونيو كاكبلا مغودي ولا أرابو فنا مغنيما مبولان o au kasoro aunde fana beta ke chogola jamana dola anyu ka sariya soso ku ka fama soso an beta jamana dola an kan ka ta chogo nyuma minna an kan ka pape munu nyinu o ka jamana tali sarce munu nya an ta ulu dafa mo na an tara o ta chogola na an benna mo munu fana la kono na mfunna ni dina famutu bolo nu ye le degum millasima ka tora millasima ina sage kata arabu bela gosini koye o titilanya yo an tara ka jamana wala kele saya ta chogote anye galonde tike ka jamfaunde ke kan nambarawde ke ka to ka jamana la ta chogo nyumante ko ka sariya usoso ko ka sartu usoso ko ka fama usoso anya to yoro law me ulu fana kam mo fendom balu munum be femminke awla ulu fana bode ta ko tarab ko da arabu be ka ko da suraga be ka ninte tilenyai ada maden ki cire krose an kan janto yerla minye juguma ke ela o togo tinya doro ikada wala me kana kabila gorobale kabila mumen togo tinya ni koye ambe min fo yo de mo ko janto ni yorola